An b'a fɔ an bɛ Ala tanu. A bɛ waati jan bɔ, an ma kunkan kɔni mɛn k'a fɔ ko kɛlɛ kɔni bɛ fan dɔ fɛ Jɛnɛ mara kɔnɔna na. Ma sɔrɔ dɔ wɛrɛ fɛ min ye an ka autodéfense, n'o y'an ka donsow ye, o ni kulu marifatigiw, u ye accord min kɔni signé, n'o ye bɛnkan ye, ni u y'o signé u ni ɲɔgɔn cɛ, walasa ka se ka to sɛnɛ kɔni ka se ka kɛ, mɔgɔw bɛ se ka taa mɔnikɛyɔrɔ la, mɔgɔw bɛ se k'u ka activité de revenu kɛ cogo min kɔnɔna na. An bɛ se k'a fɔ o kɛra o sababu ye. Mais k'a fɔ ko lakana kɔni badabada, i n'a fɔ an bɛ lakana min ɲini ka bɔ an ka jamana ɲɛmɔgɔw fɛ, i ka dɔn k'a fɔ Jɛnɛ mara kɔni kɔnɔna na, o sabatilen tɛ, parce que taamasere si tɛ ka yira anw na k'a fɔ ko nin ye lakanabaw ye, min ye jamana ka finitigiw ye Jɛnɛ mara kɔni kɔnɔna na, o tɛ anw fɛ yan nɔ. Min y'an ka autodéfense ye, olu de jɔn bɛ anw da yan, an ni mugu ni ɲɔgɔn cɛ yan. O hukumu kɔnɔna na, o ni kulu marifatigiw kɔni ye bɛnkan sɛbɛn kɔni kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ, fiɲɛ bɔda bɛ se ka sɔrɔ, bɛɛ bɛ se k'i ka activité kɔni kɛ. Ayiwa, o ko kɔni, o bɛ sen kan anw fɛ yan nɔ Jɛnɛ mara kɔnɔna na. Seli kɔni a tɛmɛna, nka e fɛ, Jɛnɛ marabolo sigidadenw, olu bɛ lahala jumɛn kɔnɔ? Seli kɔni a ɲuman tɛmɛna anw fɛ yan nɔ, alhamdulillah. Nka seli kɔni kɛra siraya kɔnɔna na, bari ka da kan ni lakana kɔni tɛ sigida min kɔni kɔnɔna na, i ka dɔn hali ni Ala bato ko kɛra walima ni nisɔndiya ko kɛra, a bɛ kɛ ni siranya ye, a bɛ kɛ tɔ ka jɛ kɔnɔna na. Mɔgɔw kɔni y'a kɛ ni siranya kɔnɔna na, nka alhamdulillah, an sera k'a kɛ, Ala y'an dɛmɛ o la. O tuma na sa, an kɔni bɛ min ɲini hali bi de ye bɛn badabada, o bɛ se ka sabati cogo min sigidalamaw olu ni ɲɔgɔn cɛ. Welekan jumɛn b'i bolo k'a lase fanga marabagaw ka ɲɛsin Jɛnɛ marabolo sigida ka basigi? Welewelekan sira fɛ, o de ye an kɔni b'a ɲini an ka camancɛ fanga, n'o ye transition mɔgɔw ye, u k'u kɔfilɛ Jɛnɛ la, bari ka da kan Jɛnɛ bɛ gɛlɛya kɔnɔ bi, ko tɛ bi bi na. An bɛ yɔrɔ min na Jɛnɛ, vraiment, ko bɛɛ lajɛlen de gɛlɛyalen don anw fɛ yan nɔ Jɛnɛ. Kuran tɛ anw fɛ yan nɔ, kuran tigɛlen don an fɛ yan, a bɛ kalo 4 bɔ bi. Carburant fana tɛ ka sɔrɔ, essence a litiri kelen 260, o gɛlɛya bɛ anw fɛ yan nɔ. Ka fara min ye insécurité ko fana kan, fo ka taa se dala dumunifɛnw dɔ de farala bɛɛ lajɛlen sɔngɔw kan. Fɔ an b'a dɔn a bɛ fan dɔw fana fɛ o cogoya la, nka i bɛ yɔrɔ min, i b'o yɔrɔ de kuma fɔ. Jɛnɛ kɔni, vraiment, o gɛlɛyaw de bɛ anw kan yan bi.